n'a lamini n'a bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Buwa Jabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni nin tana in gosira jamana kunnafoni a b'o de maa na min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye kunnafonidilaw ani dabaji karamɔgɔw ka wulikajɔ Buwa Jabate kunnafoni mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn u b'a ɲini k'a bi tali anw b'a a yɛlɛma bamanankan na o don sɔgɔmada in na min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu Surunin hali ni sagako gɛlɛyalen don a ka hakili to nɛgɛw la ni Ala sɔnna yan'an wuli cɛ an n'a ɲini ayiwa Ala ka jɔn ɲuman dɔ fɛ ne ka technicien ma saga sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni na Ala minɛ nka ne ka technicien sagako gɛlɛyara a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ Mamutu m'a sɔrɔ an bɛ Jakite o kɛra o tɛ technicien bilen o kɔni y'a sɔrɔ o yɛrɛ ye vedette de ye sa o awɔ maa t'o ta jɔrɔ nka ne ka technicien u ma saga sɔrɔ a bɛ sɔrɔ Buwa Jabate Ala jigi Ala k'an jigi Mamutu i k'a dɔn i da di ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ an ka wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ yan'an wuli cɛ i k'a dɔn Ala ka teliya ka ci de a bɛ ɲɛ Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa an b'a ɲini Mamutu fɛ a fari kana fa Mamutu cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw karamɔgɔ dɔ bɛ tuma la n bala cogo bɛ di Buwa Jabate dɔnkilidala in nin ye Kirina Kɔnɔ de mankan ye nin ye Ami Koyita mankan ye Jeli de Finesse min ye kabini indépendance tara ka na se an bɛ donni minɛ i ko bi jelimuso o jelimuso n'i bɛ micro ta k'i balo b'a la Ami Koyita Finesse min b'a la a t'i la n m'a fɔ a bɛ se dɔnkilidala bɛɛ ye n m'o fɔ nka Finesse min b'a la ani ko kɛcogo min b'a la a fɔra ale de ma ko Jeli Finesse nin ye tiɲɛ an ka foli b'a ye Buwa Jabate n bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendance sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Abulayi Jara Abulayi Jara ko a k'i k'a dɔn an ka sɔrɔdasikulu i k'a dɔn ni girinkajɔ tɛ ban i k'a dɔn o n'a ta bɛn min ye Bamanjuw ye u fana ka gɛrɛnkɛ tɛ ban Buwa Jabate nka kɔsa in na sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni cɛsiri a kelen bɛ sababa bada ye sabula Bamanji Buwa Jabate i k'a dɔn sɛmɛ ani kolokuru fililen bɛ i k'a dɔn togodaw la a bɛɛ lajɛlen Bamanjuw ye tile fila in na i k'a dɔn Bamanjuw kelen bɛ ka gɛlɛnkɛ da min ye dɔgɔ firi commune ye Buwa Jabate nka armée ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn a na b'u da ko a ma bɛn a ko ayiwa min ye a t'ale tile 10 bɔ Buwa Jabate wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan sɔrɔdasikuluw kɔni bɛ munumunu salo la ɲɔnɔ cercle kɔnɔ Buwa Jabate o n'a ta bɛɛ min ye bali ka bɔ ye i k'a dɔn ayiwa Bamanjuw bɛ to k'o kɛ tile fila in na i k'a dɔn filɛ ka taa mugujugu sɔɔri dingɛ dɔ kɔnɔ min y'an ka sɔrɔdasiw ɲɛ sibiri tɛmɛnen na dugu min awa n'u k'a ma ko awa Gumakura ka taa Jabali o nɔngɔngaruw la u taara mugu jɔ dingɛ kɔnɔ min ye an ka mobiliba ninnu ye dɔ yɛlɛla kan n'a ko lo maa fila dama de joginna o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw sɔminen don sɛbɛnnikɛla k'o ma da u ma sabula awa sɔrɔdasiw ka wulikajɔ min ye awa tile o tile i k'a dɔn bɔli de bɛ kɛ ka munumunu salo kɛ k'u salo a ko kilomɛtiri 7 ani Jabali cɛ min ye mobili in kɔni ye i k'a dɔn n'o ye bɛrɛdɛmi ye i k'a dɔn a ko low Buwa Jabate sɔrɔdasikɛ cɛ 2 joginna maa ma to a la o yɔrɔnin kelen mobili wɛrɛ fana sina ka na ten sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye dɛmɛ ye awa minnu joginna k'olu ta ka taa n'u ye a ko an bɛ donni min na ko bi kunnafoniw kɔni jɛlen don ta tugulen bɛ Bamanji la fa bɛɛ lajɛlen na sabula ayiwa min ye sɔrɔdasiw ye o tɛ sɔn bilen hali n'u ka maa kelen joginna Buwa Jabate u bɛ cɛ 10 daji a ko an bɛ donni na ko bi Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa Bamanji jɛnɛjɛkulu u yɛrɛ kamana guwanen don sabula u kelen bɛ ka boli da fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Buwa Jabate i y'a dɔn waati kɛra fa dɔw bɛ yen bɛnkan tun kɛra u ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ u y'o bɛnkan in i k'a dɔn u y'o kari sabula maa 4 civil sara Buwa Jabate kabini o kɛra sɔrɔdasikulu olu kɔni bɛ wulikajɔ la dogo firi commune i k'a dɔn wulikajɔ sɔmin kɛra maa dɔw kɔni bɛ yen marifatigiw don i k'a dɔn dɔw y'a jira k'a fɔ Katiba Ansardine Masina i k'a dɔn olu maaw don Buwa Jabate k'a dɔn gɛnni yɛrɛ kɛnɛ kan jalaki o de bɛ senna a ko wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan Buwa Jabate a sɔmin kɛra k'a fɔ kungokoloba dɔ bɛ yen i k'a dɔn dogo yɔrɔ de ye yen sɔrɔdasiw kɔni bɛ munumunu salo la sa kalo 12 k'o yɔrɔ magɛn min kɔni bɛ se k'a to tɛgɛ bɛ da u kan dɔgɔ firi Jabali min ye ayiwa Gumakura ye Buwa Jabate munumunu salo bɛ nin fa bɛɛ lajɛlen de la ka jateminɛ kɛ sabula Bamanjuw ka wulikajɔ i k'a dɔn a bonyani kun b'o fanfɛlaw la kosɛbɛ wagadu kungokolo n'u ye tiɲɛni kɛ ta u bɛ bali ka t'u daga ye Buwa Jabate ka sira tigɛ u ni yen cɛ o de fana bɛ sen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ne bɛ n tigɛ don o bɛ kɛ min ye ayiwa ni na kɛ tɔgɔ tan yana tila k'a ɲɛfɔ fasiriba n'o ye Birino a ko
karamɔgɔ daba tun an ka taa URD Jabala la Mali Horizon do Mali Horizon tabarikala karamɔgɔ daba tun Mali Horizon min ye Birino ye ale kɛmɛ ka sɛbɛnni min kɛ o de ye sama-samani min bɛ URD kɔnɔ karamɔgɔ daba tun ko ni dɔ ka ba masa dɔ ka natija a ko n'i y'a lajɛ kabini Dr Boubou Cissé Ibrahim Boubacar Keita ale ka premier ministre kɔrɔ don ale nana n'a ka minɛnw ye kana don URD kɔnɔ o kɛmɛ gɛlɛya belebeleba ye a yɔrɔ fasiriba ko a ko URD a ko n'an bɛ don min na ko bi boloma yira ka ɲɛsin maa la k'a yira k'a fɔ o bɛ kɛ URD ka cɛbɔ ye jateminɛ ni sɔmi kɛmɛ maa damadɔ la n'o ye Maître Demba Traoré ale ni Mamadou Igwari Jara o cɛ fila min bɛ karamɔgɔ daba tun olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u yɛrɛ labɛn u b'o sigi kɔnɔna la min ye Dr Boubou Cissé nana faraw kan k'u dafa maa saba la a ko Dr Boubou Cissé jɔ kun tɛmɛnen denmisɛnninnaka dɔw de bɔra ni k'u kangara kannabɔli la ni k'a yira k'a fɔ k'u t'a fɛ ko maa fala don karamɔgɔ daba tun ko wari suɲɛna don o tuma ko sigiyɔrɔ tɛ URD kɔnɔna ye ko URD ye ladiriw de sigiyɔrɔ ye o tuma min ye Boubou Cissé k'u t'a fɛ o de kelen tuma min na denmisɛn olu ka ɲɛma o tuma ale bɔra ni ka kuma a tɔɲɔgɔnw fɛ o tuma k'u kala y'u ka sabali ko parti dalen bɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye maa tɛna olu ka tɔn kɔnɔ k'olu bɛ tila k'o fɛsɛfɛsɛ ka b'u la o tuma ni maa min nana k'o bisimila fasiriba ko a ko min ye URD ale m'i bolo dɔnkɔni ɲɛsin maa ma mun na ko dɔw bɛ wuli ni ka kɛ furugufurugu ye ni ka maninfin bila ɲɔgɔn na a ko URD o tɛ kɛlɛkɛ tɔn ye fasiriba ko ni ɲɛmaaw bɛnna maaw ma ka karamɔgɔ daba tun danna bɛ ta ka dɔw kan o tuma URD jamakulu b'a wakili ta ka dɔw kan a ko waati ma se a ko mankan min bɛ Boubou Cissé nɔfɛ karamɔgɔ daba tun n'o ko tora sen na o bɛ sɔn ka kɛ Mamadou Igwari Jara ale ni Maître Demba Traoré ka hɛrɛ ye koyi sabu min ye chargé de la communication URD kɔnɔ kabini Soumaïla Cissé bɛ balo la a ka danaya kun bɛ ni cɛba in kan hali ni bololankolon don n'o ye Maître Demba Traoré ye dɔ b'a fɛ dɔ b'a bolo o bololankolon dɔɔni b'a a ta tɛ ni tɔw ta bɔ koyi karamɔgɔ daba tun a ko Maître Demba Traoré a ko kanubaya mun bɛ ka taa k'a sɛgɛrɛ laadiriya kanu don kankelentigiya kanu don o tuma min ye Soumaïla Cissé o ka ɲɛnamaya kɔnɔna la o tuma Soumaïla ma tigɛ a la karamɔgɔ daba tun Soumaïla jigi belebele kun y'a ye wa Soumaïla fo ka taa se a ka waati laban ma Maître Demba Traoré baara mun kɛ URD kɔnɔ karamɔgɔ daba tun k'a na da tariki la o jigiya kama min ye URD jama ye k'u kan k'u kɔfilɛ Maître Demba la ni ka Soumaïla ni ka se ka a lasuma fasiriba ko min ye Mamadou Igwari Jara ye san 2018 ale tun bɛ Mali ka cɛbɔ la a ko a ma kɛ garisɛgɛ dumantigi ye nka n'i y'a lajɛ a fana ye jɔyɔrɔ dɔɔni sɔrɔ koyi karamɔgɔ daba tun banquier don o tuma nafolotigi don n'i ye diɲɛ seligi naani tɔnbaw la diɲɛ kɔfɛ a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko ni URD ye garisɛgɛ ta ka da Igwari fana kan o tuma ko bɛna kɛ chance belebeleba ye Mali ma a ko min ye Dr Boubou Cissé ye k'ale ta kɔni tɛna fɔ min kɔni ye premier ministre plein pouvoir ye karamɔgɔ daba tun ko bana don fɛn b'a bolo a ko URD fana kɔnɔ n'u y'u wakili ta k'a da Boubou kan karamɔgɔ daba tun siga kɔni tɛ a la min ye politique baara a b'o sidɔn ka ban o tuma ko baaraw tɛna gɛlɛya bolo nka Boubou a na kɛ ko garisɛgɛ man di nin ko in na Maître Demba ni Mamadou Igwari Jara karamɔgɔ daba tun k'a bɛ olu fila de ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali action kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjuma tɛ mɛn keleku i keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama annonceur o don sɛbɛnni kɛ b'a to a de ko Dado Kamara ni cɛ in nana n'a ye foli kɛ maa ka n'a laminɛ Bɔjuma tɛ n'a ma foli yɛrɛ kɛ kun sɛbɛnnikɛla Dado Kamara ko i bɔra ka kuma min fɔ Bill Hack gɛlɛya ani kuma caman min bi URD la Bɔjuma tɛ k'a dɔn URD jama u b'a fɛ ka ɲinɛ kosɛbɛ minnu dalen don ɲɔgɔn kan Bɔjuma tɛ k'a dɔn dɔ de b'a fɛ k'u hakili b'o kɔ min kɔni ye nin k'olu k'ala ko damanda ye ni ka t'u yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé a nani URD la Bɔjuma tɛ i k'a dɔn u bɛ se ka taa kɛ mankan ye mankan min yɛrɛ bɛ ɲini ka tɔn yɛrɛ dakolondi k'a filenkolondi ka da mun kan Bɔjuma tɛ i k'a dɔn tiɲɛ don jɔnni de bɛ nin ko in kɔfɛ jɔnni de b'a ka nin karabu kumaw surudu ɲɔgɔn na Bɔjuma tɛ i k'a dɔn cɛ kelen kama sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn maa kelen tɛ maa kelen tɛ se ka kɛ jamana ye nka maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn hɛrɛ ka suru jamana kɔnɔ maa kelen tɛ kɛ tɔn ye Bɔjuma tɛ maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye tɔ ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ Bɔjuma tɛ a ko i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé a nani URD kɔnɔ o wuli ka jɔ a n'o kuma caman yanni mɔɔw ka cɛsiri wɛrɛ kɛ ka ɲɛ wɛrɛ ɲini Bɔjuma tɛ i k'a dɔn tɔndenw yɛrɛ dama bilalen bɛ ɲɔgɔn na o man kan
a ko Bubu Sise a mana tigɛ Dawuda dala jamana ɲɛmaaya a y'o kɛ bon Jabate i k'a dɔn ayiwa maa belebele don min kɔni bɛna fara tɔn belebeleba kan bon Jabate o bɛ kɛ sababu ye ka yelen dɛmɛ a na kɛ candidat ye a tɛ kɛ candidat ye o bɛɛ y'a dama kuma ye nka a nani kɔni a ka bisimila ka kɛnɛ fura k'a jira a la bon Jabate k'a dɔn hakaja o de bɛ kɛ sababu ye ka tɔn kologiriya Bubu Sise premier ministre don bon Jabate k'a dɔn a y'o kɛ i k'a dɔn san caman a ye jamana wumisɛnnin caman dɔn min ye jamana kuntigi kɔrɔ ye Ibrim Boubacar Keita o taama ɲɔgɔn don hali n'o y'a sɔrɔ kɔsɛ in na gɛlɛyaba kun y'a sɔrɔ ale ni Arasi Basu n'a ɲɔgɔnnaw u kun minɛna ka t'u datugu k'a fɔ ko jamana u kun b'a fɛ ka janfa sariyatigiw de y'a jɛya k'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ bon Jabate a bilala n'a bilala k'a fɔ ko t'a kɔ ko t'a nɔfɛ a ka wulikajɔ politiki bunako kan parti o parti y'a ja bon Jabate k'a dɔn a bɛ se ka t'i ka a bɔ politiki baara kɛ yen n'u ye RD de diyara ye bon Jabate o kan ka kɛ sababu ye ka URD k'a kolo gɛlɛya ni k'a sɛbɛ kɔrɔ sinsin bon Jabate k'a dɔn tɔn min n'a fɔra an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ye kelen ye Sumɛlɛ Sise balolen bon Jabate a ma sɔn don kelen da kelen ka maasin nin bɔ tɔn in na cɛ wo cɛ ko i bɛna URD la Sumɛlɛ Sise ko k'i bisimila a ko fana ko tɔnden kura tɛ yen tɔnden kɔrɔ tɛ yen bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye kelen sɛbɛnnikɛla ko nka nin ko min filɛ nin ye bon Jabate n'a sɔrɔla ayiwa URD mɔɔw n'u ka kɛku n'u bi kodɔn bon Jabate u kan k'u janto ko dɔ la min kɔni ye nin farafaralen ye nin bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don URD kɔrɔ bon Jabate o man kan a ko i k'a dɔn politiki a tɛ taa nin kɔ fiyewu maa bi jamana in kɔnɔ minnu jogo ka jugu siɲɛ 1000 minnu ye kojugu 1000 kɛ ka tɛmɛ i k'a dɔn Bubu Sise kan bon Jabate i k'a dɔn olu tɔgɔ tɛ fɔ ɲinɛn kelen don olu kɔ olu kɔni kelen bɛ i n'a fɔ maa sɛbɛ jamana in kɔnɔ n tɛna to a f'i ye bon Jabate a dɔnnen don a dɔnnen min ye URD o bɛ se ka taa bila ɲɔgɔn na sabula nin jɛ in nana dama ka na don tɔn kɔnɔ a nisɔn kan ka ja min ni min ye gɛlɛya ye min ni min ye tɔɔrɔ ye k'o sama ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bi parti 200 o de bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko n bɛ fanga ɲini bon Jabate k'a dɔn jamakulu min mana caya cɛba mana caya tɔn min na o de garijɛgɛ bɛ bonya a ko o kuma min ye URD bon Jabate jɔnni de b'a ka denmisɛnw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na jɔnni b'a ka u kɔnɔ suruku jɔnni de b'a ka URD yɛrɛ ka a munumunu ni k'a salo ka taa da kɛrɛda fɛ u k'u janto a la n'u ma sabali Bubu Sise ko la bon Jabate a bɛna fiɲɛba bila tɔn in kɔnɔ sabula ko mɛn o mɛn a bɛ taa kɛ gɛlɛya ye ka taa kɛ mankan ye Ala k'an kisi Sumɛlɛ Sise y'a dabɔ min kama u bolo kana t'o jɛ nin kun ye sɛbɛn ye daa dɔn ni o ka sɛbɛn don an ye min sɔrɔ ka bɔ annonceur kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ nin ye Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni ye a ko an ka taa Kati ale commune urbaine na Kati maire ba n'o ye Yɔrɔ Wɔlɔgɛmu ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a bɛ Bamakɔ kasobonba kɔnɔ fasiriba ko a ko min ye ni fanga kura mun bɛ sen an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ hali ni malidenw jigi ma fa nka min kɔni ye minɛminɛli ye o daminɛla a bɛ komi yɛlɛma kɔni o baara daminɛla sabu transition daminɛ ni bi cɛ maa caman bɛ olu ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na min ye Mahamadu Kasoke ale min ka baara kun bɛnnen don dunkojugu olu kɛlɛli ma karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye pôle économie et financier commune 3 ale tribunal la n'ale yɛrɛ taara ni k'a kɛ ministre ye o ye ko délai a tigibatigi ma fasiriba ko a ko an bɛ don min na ko bi maa wɛrɛ mun bɛ Kasoke nɔ na Kasoke y'a bila da mun na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o fana kɛn bɛ k'a ta o dako kelen na nka n'a bɛ ko kɛ min ye bilasirali ye Kasoke b'o ta k'a sɛgɛrɛ a ko min ye Kati ale commune urbaine na ŋunuŋunu kuma tun bɛ yen kabini waati jan Yɔrɔ Wɔlɔgɛmu ale min ye Kati maire ba ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ dugukolo ko mankan dugukolo wari o kuma ko caman ŋanamu na fasiriba ko a ko wari mun ŋanamu na a dagosi ka bon kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ maire kelen tɛ baara kɛ ani maa caman bɛ olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye a ka dankan maa 3 ye Buye Jalo Badara Aliu Sangare ale ni Saliya Tarawele karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'olu ni Yɔrɔ Wɔlɔgɛmu u bɛɛ lajɛlen da bɛ filɛ kelen na o fana ta bannen ye koyi min ye mairie kɔnɔ minɛnsanko kumaw bɛ yen min ye fournisseur jolen 2 ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'olu fana da bɛ ŋanamu la min ye pôle économie ye u ye cɔmin kɛ olu fana na fasiriba ko ni maa 6 bɛɛ lajɛlen bɛ bolo la min ye dugukolo ko ye bɛɛ lajɛlen k'i ta ɲɛfɔ nafolo a nana nasira minnu kɔnɔ a tununa sira minnu kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i da don a la min ye fournisseur ye olu minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye surfacturation ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'o de bolodara mun na surfacturation nafolo mun kan ka don minɛn na ni ka tila k'o yɛlɛ fo ka dama tɛmɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma ko jamana n'o man kan baara ta an ka hinɛ Mali la wari tɛ Mali kɔnɔ o ye tiɲɛ ye fitinin mun fana bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'an y'o fana bɛɛ lajɛlen sarada ni ɲɔgɔn cɛ jamana langolo bɛna to dɛ a ko n'i y'a lajɛ dunko juguya o de kɔni ɲɔ ɲalen bɛ jamana in kɔnɔ
kɔnɔ fasiriba ko fu de bɛna siri o danna o ka kan yɔrɔ wɔlɔgɛmu jɔn tun bɛ se k'a dɔn abada ko nin bɛ taa k'ale sɛgɛrɛ a bɛna waati min na karamɔgɔ Daba Tunkara ko cɛkɔrɔba o de bɛ fɛn finman jeninen dɔn maaw y'a yira k'a fɔ an ka bolodenkɔni ɲɛsin ale ma a ja sigilen bɛɛ a bɛ politiki si dɔn wa maire kɔrɔ don a ye mairia kɛ ka tɛmɛ karamɔgɔ Daba Tunkara kati kelen na min ye dugudenw ye danna kura ta ka d'a kan o yɔrɔ wɔlɔgɛmu ko nana sɔrɔ ŋanamu kuma la dugudenw ko ji ye jifilen sara fasiriba ko a ko min kɔni ye kasobonba o kɔnɔsigi latigɛriw ye a ko u ka dossier bɛ juge mun bolo karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi sɛgɛsɛgɛli baaraw ma ban o tuma munumunu salo bɛ k'o de boloda mairie kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa o maa wɛrɛ da bɛ ni janfa jugu la nin wari dunko jugu in ani nin surfacturation karamɔgɔ Daba Tunkara ko maa wɛrɛ nata far'u ka kasobonba kɔnɔ koyi a ko ninnu bɛ kɛ misali ye janko min ye dunko juguya ye fo se ka siri o danna an ka faso Mali kɔnɔ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don wajibatɛ ne bɛ n kele ku ka bɔ ni sɛbɛn sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'express teliman kɔrɔ wajibatɛ k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa de Musa Jara Musa Ali Musa ko wajibatɛ k'a dɔn n'an m'an jan don an kumadaw la n'an m'an jan don an kɛwalew la wajibatɛ i k'a dɔn jamana in a bi danga mina kɔlɔsili ye ani n ka se n da la o de bi kɛ sababu ye hakilinaw ka sigi wajabati ministre de la défense ancien combattant wajabati colonel Sadio Kamara joni de b'a fɛ ka naamu kɛ walima ka taa ngalo munumunu ka t'o da o la walima ka mɔɔ hakili jigin k'a kɛ n'a fɔ i k'a dɔn a bi ko dɔ kalama wajabati k'a dɔn o kun tɛ sɛbɛnnikɛla ko ni maa min bɛ ko ɲɛdɔn n'i bɛ ko kalama n'i bɛ kunnafoni dɔ jamana in kɔnɔ kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la kuma kelen wajabati i k'a dɔn ko kɔlɔlɔ a bɛ min nɔfɛ o de ye Karimu Keita ye Kajo jamana kuntigi kɔrɔ denkɛ Karimu Keita i k'a dɔn tile fila in na sariatigiw ye kunnafoni bɔ k'a bin Karimu mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka wele k'a ɲininka sabula sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen i k'a dɔn Birama Ture o min sara sɔmin gele don k'a fɔ a bɛ ko dɔ kalama a la sɔmin gele don k'a fɔ a nɔ bɛ fɛn dɔ la o ka se ka jɛya o ka se ka ɲɛdɔn f'a ka wele ka n'a ɲininka min ni min fɔlen don jalaki ni minnu fɔlen don a yɛrɛ ka se k'i sama ka bɔ o kow kɔnɔ wajabate kuma filɛ sɛbɛnnikɛla ko Birama Ture a faali ko kuma min bɛ senna n'a bɛ ne ka san 6 san 7 bɔ wajabati k'a dɔn don kelen da kelen i k'a dɔn awa min ye sécurité d'état o ɲɛmaakɔrɔ Musa Jawara Damagile a tɔgɔ ma deli ka fɔ a la a ma deli ka ɲininka wajabati k'a dɔn hali maa ma deli ka fili k'a fɔ Musa Jawara bɛ ko dɔ kalama ko in kɛra kɛcogo min na a fɔra kabini kununko kɛcogo min hali bi n'a ka bɛ o kɛcogo kelen don fasiri Adama Darame cɛ min don maa o maa bɛ Mali kɔnɔ ni tɔgɔ b'a la ni Adama Darame y'a mɛn i k'a dɔn a bɛ tɔgɔ fɔ hali Adama Darame a ma deli don kelen da kelen ka Musa Jawara tɔgɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'o kuma jɛlen don bi ko in kɔni bɛ wuli ka jɔn ni cɛsiri jɔnni ne bɛ munumunu salo kɛ ka taa fɔ ko ka nkalon tigɛ ko min ye Musa Jawara k'o welela ka ɲininka Musa Jawara nɔfɛ ta tɛ dɛ wajabati k'a dɔn u bɛ maa min nɔfɛ o colonel Sadio Kamara ye sabula colonel Sadio Kamara o ni Musa Jawara jɛra ka baara kɛ a dunnama in kama wajabati maa min bolo bɛ minisiriya la maa fa ko kuma min kɛra san 6 san 7 a ma deli ka ɲininka a to a ma deli ka fɔ wajabati ka kuma ɲaami k'u bari ɲɔgɔn na k'i bɛn'o kuma fɔ bi nin bɛɛ kɔni ye awa min ye colonel Sadio Kamara ka se k'a tɔgɔ tiɲɛ walima k'a ja tigɛ a ka baara la sɛbɛnnikɛla ko a faamuyalen don wajabati k'a dɔn minnu bɛ nin ko in kɔfɛ a dɔnna sabula kuma in wale olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ sabula kunnafoni in yɛrɛ kɛlen bɛ u ka kunnafoni sira kuraw de kan wajabati k'a dɔn kunnafoni di sira min bɛ yen n'o ye Figaro du Mali olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲininkali kɛ bolofara min n'o bɛ saratigiw kunna n'o ye syndicat bolo fila ye maa minnu b'a kɔnɔ n'o ye Samuni Silima ye ani Kiri dɔnbaw minnu bɛ ko in kunna u y'u ɲininka olu ko anw dabali banna koyi a tɛ taa ci fɛ wa maa min n'u bɔra ka ŋunugunu ta o nɔfɛ n'o ye Damagile Musa Jawara sécurité d'état ɲɛmaakɔrɔ a tɔgɔ tɛ nin na a tɔgɔ ma deli ka fɔ hali sɔmi ma deli ka kɛ k'a tɔgɔ fɔ kabini kununko ka na bila bi la wa anw ma deli k'a wele k'a ɲininka sabula a t'a ko kalama o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri min bɛ yen ni u b'o de nɔfɛ n'o ye Sadio Kamara ye colonel Sadio Kamara a to a ma fɔ a ma k'a ɲɛna a ma deli ka ɲininka i k'a dɔn kuma in ma deli ka sara a la o de bɛna kɛ bi wa wajabati a ko i k'a dɔn ko in dɔnnen don sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min ye Musa ye min ye colonel Sadio Kamara wajabati i k'a dɔn maa caman de bɛ minnu b'a juguya la bi jango Faransikaw sabula nin kamalen kelen de y'a jira k'a fɔ ni Faransi tɛ se an bɛ taa Irisi jamana nɔfɛ wajabati k'a dɔn a sigilen minisiriya la Irisiw ka ambassadeur nana fɛ yen siɲɛ caman u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn
a yɛrɛ taamana ka taa Irisi jamana na bɔ Jabate kabini o ko nin kɛra tubabuw y'a ye k'a fɔ u ka jɔnya juru min bɛ Mali kan na a bɛ ne ka yoba ka sababu kɛ Irisiw n'olu nana olu ye maa jɛlen ye colonel Sadio Gassama de b'o kɛlɛ la a b'o wuli ka jɔ la Sadio Kamara bɔ Jabate i k'a dɔn dɔw de dalen bɛ dibi la sa tubabuw kɔni b'a ka dɔw si n'a ma nin jɛ in tɔgɔ tiɲɛ n'a ma nin nege bɔ malidenw na an tɛ ɲɛ sɔrɔ bɔ Jabate o ŋanamu kumaw i k'a dɔn a n'o kuma sidɔnbaliw o de bara ka ta k'o jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen la wa nkalon kuma sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn jamanadenw k'u hakili sigi bɛɛ lajɛlen don jamana in kɔnɔ min kɛra kununko ka n'a bila bi la min b'a ju la a kɛra min ɲɛna min b'a ɲɛdɔn bɔ Jabate bɛɛ lajɛlen don jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kalo kuma o tɛ maa si bɔ a ja ka bɔ o kuma min ye mon colonel Sadio Kamara a ka tɛmɛ n'a ka baara ye bɔ Jabate an dalen don a la bi an dalen don a la sini nin m'a fɔ ko kuma min n'a bɛ Karimu nɔfɛ bɔ Jabate ko in ɲɛfɔra kabini diɲɛ kununko min ni min b'a la ani min ni min bɛ min dɔn bɔ Jabate a bɛɛ lajɛlen dɔnnen nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min sɔrɔ ka bɔ l'Express kɔnɔ Telimankɔrɔ Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Mbala cogo bɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura la lettre du Mali jamanadenw ka bataki fasiriba n'o sɔrɔla MTC fɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye Ibrahima Jawara Damangile karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye bana don nafolotigi don wa min kɔni jamana in kanubaba don karamɔgɔ dɔ bɛ tugura MTC ale kɛmɛ ka maana sɔgɔmada a ko Ibrahima Jawara jɔn ni t'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ ni k'a lasurunya k'a dɔn joona i b'a fɔ ko usine Stone tigi fasiriba ko a ko min ye Ibrahima Jawara ye san 40 ani san 8 a ko denmisɛnnin yɛrɛ donko ye a ko n'i y'a lajɛ marakaden a n'a dusukolo bɛ ɲɔgɔn na a ko Jawara yɛrɛ bangera Baɲangara a ko a bangele Baɲawara karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye dusukolo ye denmisɛnninya kalanw tɛmɛnen kɔ a wulila k'a jɔ a kalenkan don o kuma f'ale ka kɛ fɛntigi ye karamɔgɔ daba tungara fɛn mun bɛ denmisɛnnin da kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen la n'a dɛmɛ n'a sera kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ a ka jɛnatigɛ taabolo bɛ bɛn o ma min ye Jawara ye a ma ɲinɛ k'a fɔ abada karamɔgɔ daba tungara min ye funga wari de sɔrɔ ka jamana in bɔ nɔgɔ la o de baaraw senfɛ min ye a balima dɔ ye n'o tɔgɔ ko Usmani karamɔgɔ daba tungara o tun bɛ Thailand min ye Jawara a y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka taa Thailand o kuma min ye dusukolo kɔni taara yen sa ni ka baaraw daminɛ baara a ma sigi abada diɲɛ ma don o don karamɔgɔ daba tungara a bɛ wulikajɔw de boloda o kuma a y'i to sigi kɔnɔ ni k'a ka entreprise fɔlɔ k'o ŋaniya n'o ye Sabika karamɔgɔ daba tungara o ka kunkilennaw tun ye mun ye o de ye mɔgɔw ka koli ni k'o ta ka bɔ Mali la ka taa n'o ye Thailand walima ka taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a y'i to la dɔɔni ni ka nɔbɔ o kɔfɛ karamɔgɔ daba tungara a ko hali bi a bɛna a bolo maana a y'i bolo maana ka na an ka jamana in kɔnɔ san 2002 o jamana masakɛ kalafili la a ye wulikajɔ kɛ min b'a to a ka jɛrɛjɛkulu bɛ se ka lakodɔn min ye wulikajɔ ye karamɔgɔ daba tungara ni k'o ta k'o lase masakɛ kura ma o kuma a y'o bolo da min ye avenue de Loya karamɔgɔ daba tungara a kɛra sababu ye min ye o terre-plein central ye ni ka pavé da ye ale ni kokoso minnu bɛ ni ka jiriw turu fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara o bannen a ye wulikajɔ kɛ tuguni ni ka ŋaniya ɲuman kɛ min ye Malien Aéro et Compagnie min b'a to sanakurun baara ka se k'o bila sen kan ka maaw ta ka taa n'u ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i mago bɛ jet privé la a y'o baara dabɔ fasiriba ko min ye Ibrahima Jawara a y'i to la min ye Damangile Jawara Solar karamɔgɔ daba tungara min ye énergie solaire ye o kuma ka taa panneau solaire ko installation baaraw kɛ kɔnɔnaw ni foro la a y'o kɛ ni ka tɔgɔ duman sɔrɔ o la usine Stone karamɔgɔ daba tungara ni ka se k'o fɛnɛ banban o kuma min ye karo n'o ye mariburu gɛrɛgɛrɛ ye san 100 a tɛ garate min ye an ka jamana ye karamɔgɔ daba tungara wulila k'i disi da n'o ye o kuma malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka u bolo fila kɔrɔta ni o ye siriba ko a ko karoko fɛnɛ tɛmɛnen kɔ a y'i bolo maana bɔ tuguni faranɔgɔ nɔfɛ min b'a to an ka dugukolo bɛ se ka banban min b'a to an ka sumanw bɛ se ka mɔ ka ɲa karamɔgɔ daba tungara a y'i ɲɛsin o fɛnɛ ma o fɛnɛ ma tɛmɛ ka bɔ yen BTP min ye ji ka taa bila sirako la karamɔgɔ daba tungara a y'i bolo maana bɔ ka ɲɛsin o fɛnɛ ma o fɛnɛ jara a la an bɛ don min na ko bi min ye Ibu groupe ye fasiriba ko kɔni b'a bolo an bɛ don min na ko bi Ibu groupe karamɔgɔ daba tungara ko b'a bɛɛ lajɛlen kofɔ Mali kɔnɔ baara ŋana caman bɛ yen Ibrahima Jawara a bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ a la a ko a cɛdenw b'a bolo a minɛnw b'a bolo a hakilina b'a la nafolo min kan ka don a la ni k'a préfinancer a ko hali bangila taga t'a la o t'a ni maa cɛ a ko san 2018 karamɔgɔ daba tungara min y'a ka chiffre d'affaires ye o kuma ko tun bɛ euro wari miliyɔn 50 la
50 millions d'euros. Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora e cɛ minnu bɛ ni u b'u bolo kɔrɔta n'o ye a ko tɛ bɛɛ ye a ko Ibrahima Jawara karamɔgɔ daba tungora hakili mun bɛ a la a ko a ka jamana n'o ye faso Mali ye o kanu mun b'a dusukun na fo de ka bɔ nɔgɔ la o kuma a y'i to la ni ka tɔn dɔ sigi n'o ye Malien Tukuru Malien Tukuru politique tɔn tɛ karamɔgɔ daba tungora Mali kanu don gɛlɛya mun bɛ Mali kɔnɔ a ye na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw tɛ dɔwɛrɛ Maliden kɔ Maliden kan ka mun de ta ka Mali sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tungora o de ye i yɛrɛ kanu ye o de ye balima kanu ye o de ye k'i yɛrɛ kolo i ka jamana ye i bɛ se ka fɛn fɛn jamana ye ka se ka bɔ nɔgɔ la a ko Ibrahima Jawara Damangile maa minnu bɛ jamana kɔfɛ n'o ye diaspora ye karamɔgɔ daba tungora a ye dɛmɛ ta ka maa min sɛgɛrɛ hakilina mun b'o la ni kana baara kɛ jamana in kɔnɔ a ko fana tɛ fɔ ka ban a ko an bɛ don min na ko bi Ibrahima Jawara karamɔgɔ daba tungora ko ni fasoden ɲuman bɛ ɲini a ko ni Mali kanu bɛ maa min dusukun na a ko ni jamana yɛrɛ kan ka maa min dɛmɛ a ka kunkilenna la ko ye Jawara ye koyi Damangile a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ daba tungora wa min ye bana don a bolo labilalen don a ka min ka di ne ya o de y'a ka yɛlɛ misɛnmisɛn n'i b'a kɛrɛfɛ hali a ɲin tɛ datugu ni bɛɛ kɛra i n'a fɔ Ibrahima Jawara Mali bɛ jasa bɛɛ tɛ se ka kɛ n'a fɔ Ibrahima Jawara nafolotigiw ko don bɛɛ tɛ se ka kɛ ten nafolotigi bɛɛ se ka kɛ ten sabula bɛɛ ma ɲi bɛɛ ma kari bɛɛ ma kɛ silamɛ ye bɛɛ ma kɛ hakilitigi ye Jabate marakaw ko tɛ marakakan na an kana mugu soni kɛ soni kun ɲani kɛn ko taa ka ɲɛ kara sere bɛ kana giri Kongo an kana di jamana kɛ nɔgɔ di n'an tirindiya ko ta bɛ an ko giri Kongo kari wo wa kari wo la n ti kunni ni so Damangile Jawara i ko cogo di sisan i t'o fɔ an ye ne ma fɛn fɔ n ye min fɔ marakakan don marakaw y'a mɛn marakaw b'a dɔn k'a fɔ ne biya marakaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne b'u dɔn Ibrahima Jawara n dɔgɔnin don a bɛ don lɔkɔli la don min a kɛra ɲɛna o kɛra Ibrahima Jawara Defa Mustafa Job ninnu bɛɛ de ye gɛrɛn kelen ye u bɛɛ u bɔgɔ taara ɲɔgɔn fɛ don kelen e ma ye u mana don ko la a bɛ ɲɛ i b'a dɔn an ka dɛgɛ min nka yan'an bɛ dɛgɛ min san 2005 maa fɔlɔfɔlɔ min ye usine Soni Pilise kɛ Mali bɛɛ arajo la o ye i ka kalanden Buwa Jabate 2005 fɔ bi o kanubaga b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a fɔ n'i sɔsɔ dɛ i ɲinɛna de jumɛn kɔ usine Soni publicité fɔlɔfɔlɔ ne de y'a kɛ ne bɔlen chaîne de Lamine y'a kɛ ne o bɔlen e y'a kɛ i fɔlɔfɔlɔ tɛ sɔsɔli tɛ karamɔgɔ ni kalanden cɛ o de ka fisa i ma ayiwa n ko dɔgɔnin don e fɔlɔfɔlɔ b'o kɛ cogo di ka a fɔ i b'i ɲinɛ wa ayiwa Jabate te min ɲɔgɔn na tɛ Mali kɔnɔ a ko a ye Tezara an ko premier min ka sɔrɔ ka segin ka daba tungora n bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n kele ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Wagadu o don nin y'a boli ko siɲɛ 100 ani siɲɛ 2 ye sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Abdurahmani Sisɔgɔ o don Abdurahmani Sisɔgɔ ko cakɛda min bɛ n'u k'a ma ko AGT ye i k'a dɔn ɲɛmaakɔrɔ min ye Zana Kulubali ye ni Ala ma jan kɛ Zana bɛ sɔn ka taa kaso la sabula i k'a dɔn nkalon ani namara u k'o de ma tubabukan na faux et usage de faux o don min ye ŋaniya ye o talen bɛ k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn bɔgɔ jɛnnen kan min ye président association pour la gestion des travaux d'infrastructure d'équipement ruraux u k'o de ma ko AGT ye i k'a dɔn ayiwa ɲɛmaw a tigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye Zana Kulubali ye i k'a dɔn directeur kɔrɔ don i k'a dɔn k'a wele bɔgɔ jɛnnen kan sabula a b'ara ka min boloda o de ye tɔgɔ min d'a la k'o diyagoya sama ka kɛ ɲɛmaa ye diyagoya la sabula ale dun bɔra a la a mɛnna sɛbɛnnikɛla ko a kɛra cogo di n'i y'a mɛn tubabukan na usurpation de fonction faux usage de faux o de ye i k'a dɔn ka to a ta ka da yɛrɛ la nkalon ani namara kɔnɔ maa min y'o kɛ a to a de ko Zana Kulubali i k'a dɔn directeur général i k'a dɔn kɔrɔlen don AGT la min ye kunnafoni ye Sanusi Buya Sila ale min ye association yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛmaaba ye ale de ye président ye a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye olu kɔni ye plainte kɛ plainte min kɛra juillet kalo tile 7 tribunal la i k'a dɔn commune 4nan commune 5nan tribunal la gɛlɛya min ni o talen bɛ a talen bɛ ka ɲɛmaa kɔrɔ de sɛgɛrɛ ɲɛmaa kɔrɔ bɔra baara la a mɛnna ngo n'a ta bɛ a banbannen bɛ nkalon ani namara kan min ye to a ye ka sɛbɛnniw kɛ i k'a dɔn cakɛda in don a la Zana Kulubali de a n'o mankan
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale bɔra ɲɛmaaya in na a mɛnna min ye sɛbɛnfura ye u y'o kɛ sɛbɛnfura min n'o bɔra président yɛrɛ fɛ kabini mai kalo tile 19 san 2021 k'a jira la k'a fɔ ayiwa bɛnkan min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye contrat ye contrat in bɛnna kabini mai kalo tile 20 san 2021 n'a ma ɲɔ kɔ i bɛ kɛnɛ bila nka o n'a ta bɛɛ yɔrɔ in diya yɛrɛ kama ani toit yɛrɛ kama i k'a dɔn dankɔrɔba banbannen bɛɛ i k'a dɔn k'a sɔrɔ min kɔni ye ale ka baara ye o banna a mɛnna maa min bilala nɔ na kabini mai kalo tile 27 o ye Amidou Diawara ye Amidou Diawara i k'a dɔn o de bilala nɔ na sɛbɛnnikɛla ko Zahana Kulubali a ko o de t'i kɛ bi o tɛ kɛ sini sabula a yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ min ye a wɔ bɔgɔ jɛnnen ka t'i ta don o kan sɛbɛnnikɛla ko n'a ta bɛɛ contrat ye contrat de bɛnkan minnu bɛ yen waati minnu a sɛbɛnfuraw hali bi n'a ka bi a banbalen b'o kan a bɛ sɛbɛnniw kɛ i k'a dɔn k'a jaw bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a n'u man kan o tuma an bɛ don min na k'o bɛ kiiritigɛlaw olu laban de bɛ taa samasa ka bɔ AGT la i k'a dɔn n'a dun b'i cogo dɔn a laban kaso bɛ nin kɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye Abdramane Sisoko ka sɛbɛn don an ye min bɔ le Wagadu kɔnɔ a ka bi bɔli la le nouveau réveil fasiriba n'o ye Yusufu Konare karamɔgɔ dɔ tungara a ko min ye an ka lakɔlidenw ye a ko baarabila kun bolo dalen n'o ye tile 3 baarabila ye fasiriba ko a ko baarabila in n'i y'a lajɛ a tun bɛ tali kɛ hakilina caman kan min bɛ lakɔlidenw yɛrɛ kun kan sabu min ye centre national des œuvres universitaires ye ale de kɔni wuli ka jɔ kɛ ne ka nin ko in dala sa a ko min kɔni ye senu ye jamana ɲɛmaw ye a sariya sigi an ka jamana in kɔnɔ sanayɛlɛ kalanw ka se ka u yiriwa min ye kalan yɛrɛ a baara kan ka kɛ ni maakamamu ye karamɔgɔ daba tungara jango kalanden a bɛ se ka wasa a ka kalan kɔnɔ fo ka taa se a ka diplôme sɔrɔli ma a ko n'i y'a lajɛ lakɔlidenw ye laɲini min kɛ laɲini a tun bɛ tali kɛ mun kan o de ye wariko ye wari min n'o bɛ sɔrɔ lakɔliso kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungara n'o ye turuso walima bursi min kan ka bɔ a la sabu min ye senu ye ale yɛrɛ kɔni dulonnen b'a yɛrɛ la ale bɛ nafolo min sɔrɔ min ye lakɔlidenw ka wari karamɔgɔ daba tungara bɛnkan kɛra sabu a sigicogo don min b'a to dɔɔnin bɛ se ka bɔ lakɔlidenw ka turuso ale ni bursu la ni k'o bila u ka wagande kɔnɔ min ye o wari tigɛli de ye ɲɔgɔn faamu o ma k'o kan o tuma lakɔlidenw kɔni dusu bɔra karamɔgɔ daba tungara ni k'a yira k'a fɔ fɛn tɛ olu bolo ncini mun bɛ yen n'a fɔra ko ka dɔɔra tigɛ ka bɔ la karamɔgɔ daba tungara tigɛlen kɔni ko bɛn kɛra ni 500 ye o tuma o kɔfɛ min ye 1000 o nana tigɛ sigi ka fɔ kɛra ni ka bɛn 1 ma k'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tungara minisiriso 2 min bɛ yen n'o ye ministère de l'enseignement supérieur ye ale ni l'éducation nationale min ye o ɲɛma 2 ka fara senu ɲɛmaw kan ale ni lakɔlidenw yɛrɛ olu ka jɛrɛjɛkulu o ɲɛmaba n'o ye Sirima Ɲare ye karamɔgɔ daba tungara u y'u sigi ko tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca o tuma wari min kan ka tigɛ bɛnkɛrɛw kan min kan ka taga lakɔlidenw sɛgɛrɛ bɛnkɛrɛw kan o tuma min ye senu maaw ye olu de kɔni y'a yira nin ko in na sa k'olu na jɛ ka yafa karamɔgɔ daba tungara janko Mali kalan bilisa ɲagami wɛrɛ kana don a la fasiriba ko senu ye hakilina ɲuman min ta ka lakɔlidenw sɛgɛrɛ min ye jamana marabaaw ye olu kɔni ye foli ni tanu tani k'u sɛgɛrɛ n'o ye Dedewu Usmani ye n'ale éducation nationale ale ministre ye Amadou Keita ale ye enseignement supérieur au ministre ye karamɔgɔ daba tungara u ye senu fo ka waleɲuman dɔn ɛlɛ ni jamana bɛ dabolo min kan bɛ don min na ko bi a man kan kɛ abada mankan wɛrɛ kan bɛ fan wɛrɛ fɛ lakɔlidenw ka ca jamana in kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ n'olu ɲiginna ka funu baara la o kuma k'a sababu kɛ wariko ye karamɔgɔ daba tungara ko fɛnɛ bɛna ni gɛlɛya dɔ ye jamana kɔnɔ ala man kisi la o kuma min kɔni ye hakiliw ye olu farala ɲɔgɔn kan gɛrɛfu min kun bolo dara n'o ye tile 3 ye o bɔra a ma kunnafoni filanin ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ ale ni l'informateur u ka bi bɔli don Bɔjabate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon o don Bɔjabate i k'a dɔn saya a bɛ taa ni awɔkolon ni bu ye nka tɔgɔ kɔni i k'a dɔn o taama ni baara ɲuman kɛ Bɔjabate i k'a dɔn komini ayiwa 5nan Abdul Wahab Jigiba Bɔjabate i k'a dɔn jani diɲɛ wuli cɛ ɲinɛti k'a kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko balontankɛnɛ min n'a bɛ Kalabankura a tɔgɔ dara Abdul Wahab Jigiba o k'a ma AWD o don Bɔjabate i k'a dɔn nin jɛ min n'a fatura ale de kun ye lɛdu di denmisɛnw ma k'a fɔ min ye sigida balontankɛnɛw ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔw Bɔjabate i k'a dɔn a nafɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nganamu min bɛ dugukolo la u ka se ka dɛsɛ a ma k'a koli Bɔjabate i k'a dɔn makama k'o dɔn a bɛɛ lajɛlen na Bɔjabate i k'a dɔn a timɛna hali n'o ma k'a ɲɛna novembre kalo tile fɔlɔ san 2015 Sikaso ni Bamakɔ cɛ i k'a dɔn dankɔrɔba in ye accident sɔrɔ a toro la
Bojabate ballon dangene million keme ani million muga ani fla bojabate e ka don ay wasomo ko ni varla nyanga ka bele jile koli ka ma do akono bojabate ka do adeleli o ye yoro yin to ko da Abdul Wahab Jigibala sebene kala ko ako ni ndo bojabate ka do ni ngara ni sojai akara makaruko akara tashi akara miri bojabate ngam maba minu mbi du kono bele jile kumbi kenaka sabla ni ndekene deni ako ay wa minye awa conseil juridique mimbe awa asafula minye conseil aux affaires économiques administratives gouverneur Bamako kafo kono ya woy galu ani commune duru na mairie Adama Ouattara dugutigi Kalabankura Mokhtar Touré bojabate katase balima sira tirisira ani fargone je kebaw awanyema fara komaka bela jili dafale kumikena ka ali dugutigi ikado ale konota dugutigi ni sojara aya jira kafo minye ni ndu nye ni du barkamay sabla Abdul Wahab Jigiba nyumangela Abdul Wahab Jigiba ikado min dara ka koto sabla ikado ni nyoro indalala dugu kono hali akuma machaya bela jili benaka chenga nyuma ani aywa akademe kanyeshi hadamadinya irema ani hadamadi ani si yoroma akikado madugo nyeshi la hali okuma ulu Kalabankura kaw uniso jale ni mbolo dangene ka togoda ikado Abdullah Jigibala aya jira kafo mi ngoni ye chesiri ni wuli ka joy bojabate kado ni mika sababu nyuma bay demso ma uka faranyanga bojabate kado faranyanga demate fargoje ani kene ka se ka jidi kamale mi nale kera sababu ye ningajo no ye Abdul Wahab Jigibai bojabate ikado akomo unado kafo jongwala para mingera Abdul Wahab Jigiba fe bojabate ikado abi ye jena wa ana here fana soro lahara udela so mo fara la nyanga million keme million mugani fla Abdullah Jigiba kunye ladu mindi ka dafa wajabate ikado asara demsenyala onga mi ngoni nye awakomo ye wajabate hakili sigira uluma sunjata ye umamuru oketa ye wajabate nga uye Abdullah Jigiba ye wajabate mi ngoni ngera fe una ala deli ala ko ke here ani abwallafiya bodai ya jama wajabate kado kenenga million keme million muga anifla bojoti mami bikari ko di moma akikado otibey opuma ubaka dibayafo ubaka kolefo sebene kala ko kenenga minye asomo wiye inafo aywa minye abojigibala kawi oluk mikenaka na tumela kaw wologem la kaw bojoti nunu bele jile ya balima wiye nunu mikenaka hali dangoroba yere mikenaka minye seiduye seidu nantume ikado ay bunya ani tonike kanye shi dugugila kaw ma hali dugu jenesi ani mawoma yira kenenga bojabate ka so ke u balmaken o mi vatura kabna demseni ni ngoni mbu haklisigi ikado ni etamasha nyumanyi ofma ubi bela jile fonu wala nyumando mi ngoni ye chesiri ni wuli ka jo buluka bojabate ka don awatanu ni koni abakuma bare bol tulu bulu ninga nyeshi moma utemene ngo fe mi nye akuzen ikado yusu jigiba o fone korofota ay folini tanuke ka nyeshi sigida bela jile ma ani Bamako kafo ani nyamo bela jile bojabate ikado ka ko dafa mi nye ngoroba sedu nandume aye million duru bo ningo di ikado aywa minye ukadula ta jereja kulu mimbe no ye équipe de première division e Kalabangura aye million duru duma ni furu damene wa boy uku chesiri bojo watu uku chesiri sabula nyuma de bilaba hali hakaja minye chesiri ani ulika jo buluka bojo wati ni ya takalaje minye ulika jo chamanyo kera madrasa su minye kolomba wi fourage baw minye seneke mino bojo wati katase lokolo dun uluka demema yado kafo mingoni awa o demo ye yado faranyanga koni ni hakili nyuma buluka tuguna agro industry ikado uluka deme be so bema hali ako awa minye Jigiba ya mo ko di kono ni ngunye sebani namu amidu togo kasebendu anye mimbo lo hogon kono akabi bolla amidu fo karamo da batungara kuna fonu kumambulo ko reko ni to bane ni abane pepe bojo wate kado bitakoni amba nyongire ali sera bojo wate kado ba nyumangewu nu manye ay wakira modenge de afo Jafar ko ni manya nyuma keliko atelia yani echen atelia hamibi mo la saka soronde karsa bina diwa tadi o hamibe la na atelia itila fiawa mamtu alaka bo yaklis ga abinye ala so abinye ala kodo abinya ala kodo
bon jabate i ka dɔn sadani na farikolo jɛnɛkɛlaw olu bɛ n'u sigi ayiwa ka farikolo jɛ ni ko o boloda surafana t'o ma don su in na sigi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 sini sɔgɔma ni ala sɔnna an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali min ye Mamutu Surunin ye bon jabate Daba Tunkara wa salam.